ɲininkali fɔlɔ ye mun de ye an ka jamana in bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni y'a san a 7 ye an bɛ fɛn mun na a bɛ fɔ fɛn mun ma ko guerre bon a guerre in fana danfara b'a ni guerre tɔw ni ɲɔgɔn cɛ bari sabu ka da kan tubabu k'ale ma ko guerre asymétrique guerre non conventionnelle ne ko an ka jamana in se b'a ye wa ka ni guerre in ta ka bɔ an dala wa docteur Choguel Kokala Mayiga an ma ɲɛsin e ma sa ko o ɲininkali kelen ko o sɛmɛ e fana la général bɔra k'a fɔ a ka kuma kɔnɔ jɔsen saba nka ne kɔni bɛ fɛ k'an banba jɔsen kelen de kan mun ye lakanabaliya ye o de bɛ ka walankata fɔ a bɛ ka ɲini ka don jɔsen fila ninnu kɔnɔ ayiwa mun de bɛ se k'a to ni se t'an ye an bɛ se ɲini yɔrɔ jumɛn walasa ka an yɛrɛ ka lakana sabati walasa an bɛ se ka to an ka yɛrɛma hɔrɔnya in kɔnɔ. An bɛ sirifila tele filabagaw bɛɛ fo k'aw yɛrɛ ka équipe bɛɛ fo aw bɛ baara min na vraiment o ye baara ɲuman de bɛ ka maliyɛnw ɲɛ yɛlɛ u k'a faamu min bɛ jamana kɔnɔ k'u bɔ dibi la u bɛ to k'a fɔ ko n'i b'a fɛ ka bana furakɛ f'i k'a ɲɛdɔn fɔlɔ i y'a dɔn ni mɔgɔw banana sisan u bɛ taa analyse de kɛ k'a dɔn bana jumɛn de b'a ka tila ka furakɛ o tuma pour que an ka se k'a faamu fo an k'a ɲɛdɔn bana jumɛn de bɛ Mali la bana min bɛ Mali la o ye marajugu de ye o ye kelen a filanan an y'an ka lakana min na min ye l'armée an de yɛrɛ y'a ci i y'a dɔn hadamaden a ka a mago bɛ min na fɔlɔ hali n'a a bɛ bange a bɛ kule fɔlɔ n'a kulera o kɔrɔ y'a ɲɛnama na n'a ma kule ça veut dire k'a sara a kule a kɔrɔ ye mun ale bɛ na diɲɛ kɔnɔ est ce que ale lakanalen don o de kama u b'a fɔ ko un gouvernement qui ne peut pas assurer la sécurité de ses citoyens n'est pas légitime c'est-à-dire fanga o fanga n'a tɛ se ka ka jamanadenw lakana o fanga il n'est pas légitime i y'a ta coup d'état fɛ o i y'a ta élection la i y'a ta i fa fɛ n'i tɛ se ka jamanadenw lakana i ka fanga ma dafa mun de ye Mali sɔrɔ an yɛrɛ Mali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ olu de ye Mali l'armée ci 1980 i y'a dɔn Mali ka indépendance fo 91 Mali ye rébellion fila ani guerre fila wɛrɛ bɛ yen u tun b'a fɛ k'a wuli mais u ma sɔn ka wuli parce que u b'a dɔn min bɛ Mali bolo parce que kɛlɛminɛn min tun bɛ Mali bolo u b'a fɔ ma ko puissance de feu n'i ye Afrique de l'Ouest jamana ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i ye Nigeria bɔ a la Mali ka puissance de feu a ka bon n'a bɛɛ ye o taara min an yɛrɛ y'a ci a cilen Mali jugu min sigilen don a mɛnna u ma sɔn indépendance ma u ye mɔgɔw lawuli ka na bi an kan o y'a sɔrɔ jamana cira u bɛ to k'a fɔ ko Libi kɛlɛ in de parce que Kadhafi binna o de y'a kɛ kɛlɛ wulila Mali la mais n'o dɔrɔn de ye sababu ye pour que Niger ma bi pour que Tchad ma bi olu ni Libi ka surun ɲɔgɔn la frontière bɛ olu ni bi cɛ mais an ni Libi kilomètre 800 donc n'i y'a dɔn u bɛ bɔ Libi ka na fɔ an fɛ kana n ka jamana minɛ na ça veut dire que u nana ka sɔrɔ fanga tɛ an ka jamana la o ye kelen a filanan rébellion in wulela don min na rébellion kun wulela Niger a kun wulela Mali 90 u y'a régler Niger ye sira min ta ani Mali ye sira min ta o tɛ kelen o Mali ye sira min ta o de y'a tiɲɛ parce que rébellion nana kɛ jagofɛn ye mɔgɔ dama damaw bolo u b'a fɔ ko Burudame ni arabu kɛlɛ Burudame ni arabu kɛlɛ tɛ victime fɔlɔ n'i y'a ye mɔgɔ min bɛ gɛlɛya bi minnu ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye arabu ni Burudame don olu de bɛ camp de réfugiés la arabu bɛɛ b'a dɔn arabu bɛ ka commerce a bɛ jago de fɛ olu ka jago fɛn bɛɛ tiɲɛna u bɛ camp de réfugiés la olu de bɛ sa donc les premières victimes c'est les arabes et les touaregs mais jɔn de y'a wuli 90 Kadhafi de y'o organiser ka k'u bɛ taa Mali tila mais 2012 olu yɛrɛ nana fɔ u ɲɛmɔgɔ dɔ y'a fɔ ministre kɔrɔ dɔ b'olu cɛ ale tun y'u ka ministre ye MNLA ministre tɔgɔ ye Hama Ag Mahmoud a ko France de y'u labɛn k'u ka taa Mali tila a y'o fɔ publiquement France yɛrɛ Nicolas Sarkozy ka ministre des affaires étrangères u b'a fɔ ko Alain Juppé a y'a fɔ France commission dɔ ɲɛna k'ale nana février 2012 la k'a fɔ ATT e ka indépendance di e ka autonomie di Burudame ma
ou ka ministre Kiam, ou ka ministre des Affaires étrangères, Elisabeth Guigou, il faut mettre un plan d'autonomie du Nord. Ou ka ministre de la Défense, anga accord imbe signé domina 2015. Accord RFI la ko koronfe moro ani tlebi moro malla ou ye ko beke ka tonyon fe ou tse ka tonyon fe. Oye mouye, oye ka moro hakili préparé ka jamana kinye. Oye sabana aflana communauté internationale na domina. Uyu welu kana ndeme domina. Afora ku kana Mali deme ka Mali territoire bem. Pour ka o mason Mali armée ka do Kidal. Oye kele. Pour que mogo minu ye kielike et bafo ko Barkan chef d'état-major ou Nyemoro Ba a eu conférence de maison de la presse là le 17 novembre 2017 ako ko mouvement minu accord d'Alger signé ko dobula ko tlefe ou be accord là soufe ou li terroriste be ñon fait ko dalilu bubulu mais awo don autumne donc côté ka jaya malien ou be ka namara an ñemogo fana u sigilembe o le ku ka fo abeka bla tablika beka ñedon ka solution ñara u be munumunu la u be kuma ñmon fo be diplomatie la abeka tiyen kata dongo ango di jo amena do abe kono ni jemu kan kelen kono aywa jatemine ya ajira ka fo kuna funu ya ajira ka fo franci soldat tan sabamunu bonenu ni na dogokun ondamne na aywa oba ajira ka fo ma chama ko aywa franci de kanga jalakiya aywa uka chedo munumba anga korean fanfe u beta ma ba keme nani ni klala wa ulu kanga tu anga korean yan fanfe wa walma ukanga takabo anga jamana konodi jara yani ka kuma jabi mbafe ka fendo fo ya do nambe kuma population fe anga fen fo minu sinsilendo prévu de cas Mali l'armée Mali sécurité mogoshi ni ba fe ka kienfo eni ala isaka fu ko Musa Tlela kamijo beba do ko armée mi mbambolo ate Afrique de l'Ouest mogoshi bo donc afoko janfan kera sécurité no fait ou ye politique mode aflana an ye guerre fla de ke deux guerres à notre frontière ay rébellion kelen ay sécheresse fla kele jamana werebe ne tu tokofu kuma feka kele wuli Mali no fe frontière ka utaro ka frontière surveiller ni migi fla kele dablala donc be kumba do mo shitse kitlonge Mali law bi hali basaw be tlonge Mali o yekele aflana o damate me doni donc ka armée ka jigi kanga sécurité d'Afrique o kera Musa Kofede o yekele aflana atete rebena fanga la domina 2002 atete asura armée kirao odi kama mugo kumba fe ka a pousser ka kele wuli terrorisme no fe ako kale kele ntese ko keleke parce que badu ka armée kuntew mais jeno ko o wati la ko atite mais be ba don amese na mugo tokofo 2002 92 kana 2002 jonde ko me fanga la auta don atala président do ko de atete be ba don parce que donc anga jo mega katlaka kuma kan la minfo et be haklibala de 2009 au 2012 atete kumbe coulé kuka force conjointe do sigi dans la sous-région Beiba fako ko terrorisme kale Mali drone kelente qualité c'est ka liki drone qui engagé wala qualité cela parce que bado armée kumbe parce que ya sura armée kirao donc il faut pas qu'on fuit nos responsabilités en yere danga outil de défense qui je vais vous dire tous les états du monde ni ya uba jamana ba Amérique fleni Amérique ka l'armée budget akaboni jamana be min be gien kon yuka budget faranyonka Amérique kelenta kabonai mais dongo do be do faraka Macron fleni anana fanga la domine dans les 5 prochaines aka armée budget ayo do faraka 30%. Russie fleni obe riso comment faut ça munde obafo parce que ka l'armée jo notre cas économie bat tout boulot un pays c'est son armée c'est la force et le droit anaka justice ni justice là j'ai mal labi le budget de la justice malienne ça fait 20 milliards juju be mimbe malla et juju keme woro
Normalement, pour que jamana jo kirika se ka taa ɲɛma, on doit avoir 4500 à 5000 ba naani ni kɛmɛ duuru ka taa ba duuru la o juge kan ka sɔrɔ Mali bolo mais kɛmɛ seegin kɛmɛ wɔɔrɔ. Donc le droit et la force en y'u dafiri. Na y'u dafiri jamana se ka jo. C'est les piliers d'un état. Donc an de an ka jamana tiɲɛ. Maintenant France ko in n bɛ tila o la. N y'a fɔ jamana wɛrɛ se kan ka jamana da hali n'u nana n dɛmɛ u kan ka sɔrɔ an yɛrɛ jɔlen don. Ni mɔgɔ wɛrɛ nana sɔrɔ e yɛrɛ ka du kɔnɔ i tɛ se ka du mara du tiɲɛlen don a tɛ se k'i ka jamana mara o. Maliyɛn y'u ka jamana kalifa mɔgɔ minnu la Maliyɛnw kan ka olu de accuser fɔlɔ yanni an ka France ko kuma fɔ. France b'a ka intérêt de défendre o. Sinon mɔgɔ bɛ min fɔ bɛɛ b'a dɔn min bɛ kɛ ju kɔrɔ ne ma France ɲɛmɔgɔw tɔgɔ fɔ yan min bɛ a ju kɔrɔ ka tiɲɛ an bolo mais n'a y'o dɔn a ye mɔgɔ minnu sugandi k'a kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye olu de kan ka jamana dilan i bɛ ka sugandi la en 2013 Jamil Bitari y'a fɔ mɔgɔw y'a ta sa réputation k'ale de bɛna kɔrɔnfɛ kɛlɛ in o y'a sɔrɔ kɛlɛ tun bɛ Kidal mais kɛlɛ bɛ min sisan a tiɲɛna a bolo donc n'a tiɲɛna a bolo f'a k'i jɔ Maliyɛnw k'i jɔ k'a fɔ a tiɲɛna an b'a kɛ cogo di fɔlɔ a kan ka yɛlɛma don a bɛ jamana baara cogo min a bɛ l'armée baara cogo min na a kan ka yɛlɛma don la a filanan an ka partenaires a kan k'u diyagoya ka tiɲɛ fɔ u nana min na Mali la u k'a fɔ n'u nana fɛn wɛrɛ la u ka taa ka bɔ yen mais n'u nana k'an dɛmɛ an ka baara kɛ k'an bolo to ɲɔgɔn bolo. Ne kuma bɛ ka ɲininkali kelen monsieur Maïgala parce que i ka kuma sen fɛ parce que bi n y'o de fɔ débat kan Maliyɛn bɛɛ sigilen bɛ k'an bɛɛ lajɛ a ka ko politicien dɔ bɛ yen Cherifula TV sanfɛ mais ni question dɔ bɛ yen n'i m'a posé o bɛ ɲininkali kɛ mun na an ma se ka nin kɛ mais ka e mankan mɛn bi 2013 i bɛ k'a kɛra président ye an y'a ye a bɛɛ taara fan fɛ deuxième tour la k'a b'a soutenir bon o sen kɔfɛ an nana ye poste tun b'a bɛɛ bolo yan bon après an nana bɔ mun kalama a bɔra poste la mais bi u bɛ Choguel mankan mɛnna fan bɛɛ mais effectivement Choguel bɛ mun yɛrɛ de fɛ. Ne bɛ min fɛ fo Maliyɛnw k'a faamu i y'a dɔn n bɛ fɛn dɔ fɛsɛfɛsɛ u ka se k'a dɔn 2013 Maliyɛn min ko n'i bɛ ka nana fanga la a bɛ kow ɲɛnabɔ ne b'u la o de kama ne ye campagne k'a ye deuxième tour la a ko k'a bɛ n wele ka dɔ ka gouvernement la n taara mais fo ka dɔn gouvernement bɛ marcher cogo min na parce que n'aw t'o faamu mɔgɔw b'a fɔ e kun bɛ gouvernement la e ma kuma e bɔra e nana kuma mais i bɛ k'a ma kɛ Alpha ka premier ministre pendant 6 ans ale y'a ka campagne kɛ 2002 a y'a kɛ Alpha contre la o a ko k'Alpha ka gouvernance ma ɲi donc k'i to gouvernement la n'i bɔra k'a fɔ ko e tɛ se ka kuma o tɛ kelen a filanan sécurité défense ko lakana ko a kuma tɛ fɔ conseil des ministres si la i tɛ ministre si ye min b'a fɛ ko conseil des ministres la ko président y'a fɔ a ɲɛna sécurité ko président kelen de b'a ɲɛnabɔ ale ni a ka ministre la défense a n'a ka soldats ɲɛmɔgɔw a kuma tɛ se conseil des ministres la ni min y'a fɛ a ye nkalon tigɛ en tout cas ni ka notre gouvernement a ma fɔ ne ɲɛ donc ne tun tɛ se ka n da don a la i y'a dɔn n'i donna gouvernement la papier 2 bɛ d'i ma décret fɔlɔ bɛ d'i ma e kɛra ministre ye décret filanan bɛ d'i ma k'a fɔ e nana gouvernement la e nana ka baara min k'a filɛ nin ye e tɛ bɔ o kɔnɔ n'i ko k'i bɛ t'i da don kuma wɛrɛ u b'a fɔ ko e kan'i da don a la. Pourquoi o k'a faamu. Choguel ko kala Maïga minute kelen de b'i fana bolo barisa jamukan in kɔni a bɛ ɲini kana ɲɔngiri n ka réalisateur bɔra k'a fɔ n ɲɛna sisan nɔ kuma kuncɛ laban mun b'aw bolo aw k'o fɔ minute kelen kɔnɔ. Ne kɔni bɛ min fɔ an kana kuma caya Mali problème ye min ye bi lakanabaliya o ye problème kelen ani mauvaise gouvernance ni y'u fila ta hali n'i b'a fɛ ka lakana sabati a moyen t'e bolo a budget t'e bolo a marifa t'e bolo mɔgɔ min bɛ se k'o kɛ n'a m'a kɛ an kan k'ale de jalaki an kana fɔ ko Maliyɛnw bɛɛ nɔ don e nɔ tɛ ale nɔ tɛ e tɛ budget voté e tɛ budget di ni wari votera wari ma taa yɔrɔ la aw taara fɛn kolon sa sɔrdasi tɛ dumuni sɔrɔ kisɛ t'u bolo Maliyɛnw bɛɛ nɔ tɛ dialogue t'o dilan min bɛ ɲɛmɔgɔya la kan k'a dilan a sabanan a filanan mɔgɔ min b'a fɔ k'u bɛ n'an dɛmɛ n'u bɛ k'an tromper u bɛ fɛn wɛrɛ kɛ ani a bɛ min fɔ o tɛ kelen min b'an ka ɲɛmɔgɔya la ale kan k'i jɔ k'a fɔ aw bɛ min na o man ɲi mais ka mɔgɔw wuli dɔrɔn mɔgɔw bɛ wuli ka France neni a dabali t'u bolo donc la responsabilité
min bɛ ɲɛmɔgɔya la c'est le chef de l'État. I ni tɛ kelen dafara. Ah oui. I bɛ taa sigi ka fɔ in na aw bɛ taa sigi ka fɔ in na wa aw tɛ taa la. sigi ka fɔ in ne yɛrɛ amina y'a jate ne mɛ n da don a la. parce que fɛn min don. o faamuyana théâtre de don quoi. ye Samake miniti kelen de b'i fana bolo walasa k'i ka kuma kuncɛ laban.